O tuma na sa, fɛn minnu bɛ tugu o la, n'i bɛ taa taama la, n'o ye taama don ye, i jija i ka taama samedi. N'i taara taama la, Ala sɔnna, o taama b'i diya, i bɛ segin ka n'i ka so wa i n'o taama se fila. N'i bɛ taa furu taama la, taga o la jumasi don. N'Ala sɔnna, o bɛ ja i n'o furu taama, o furu bɛ ja fo k'o furu hɛrɛ sɔrɔ. N'i bɛ taa jago daminɛ don min, taa daminɛ ntɛnɛn don. Jago ye minɛnw da don ye. N'i y'o kɛ, i ka nafolo na basigi i bolo pewu, o wari ti tiɲɛ. N'i b'i ka furadaga ko, n'i bɛ fura ɲuman don, a don tarata don. N'i b'i den bila ka taa kalanyɔrɔ la, a bila ka taa kalanyɔrɔ la tarata don. N'o kɛra, a na kɛ masa ye. Hali n'i bɛ kuru ta ekɔliden, a kɛ tarata ye. N'i b'i ka fini kura kala, taga di tayɛriso la araba don, wali n'i bɛ taa minɛ, taa minɛ araba don, i ka a don i kana. N'i y'o kɛ, i n'o fini fara ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ. N'i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye, i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye alamisa, i k'o kɛrɛnkɛrɛn 9 heures waati ka taa bila 1 heure la. N'i ye dugawu o dugawu don cɛ rɔ, Ala b'o jaabi i bolo. N'i bɛ saraka bɔ, a bɔ juma don. N'i ye saraka bɔ juma don, Ala y'o saraka minɛ. N baden alisilamɛw, nin de ye kow cogoya ye. Seko Amadu don k'a d'aw ma. Ni maa sugora, n'i sugora tuma min k'a fɔ e sugora, i ye ko dɔ b'i ni maa dɔ cɛ, ɔ nka e sugora kaana la, i jigi bɔ o ko kan. Kuma fila fɔla don. N'i ma sarakatu bɔ sa, o y'o ko tiɲɛnen ye. N'i sugora koro b'o cogo la, n'i sugora bama la, awa k'i ye bama ye wali bama tun bɛ n'i minɛ, o tuma na maa dɔ bɛ yen, i n'o bɛ na jɛ, mɛ a bolofɛn ti sɔrɔ. O ye kelen ye. A bɛ se ka kɛ i bɛ den dɔ fana sɔrɔ, den min kɛ ɲinkuru. O ye kelen ye. Hali muso min n'a ye bamasogo dun fana, a kɔnɔden bi k'o cogo kelen fana. Muso min n'a ye kaana cogo dun fana, a den bi kɛ ten fana. Nɛn ti k'a da, n'a y'a fɔ cu, a b'a fɔ ca, a ti kuma kun kelen fɔ. Koro b'o cogo la. Ntoto, ni muso y'o dun, o den bi kɛ denjugu ye. A b'a dogo a badenw na, hali a ba, a b'a dogo la, jango a fa. A b'o cogo la, den fana bɛ kɛ so ye. Ntoto ye so ye. Ntoto de tun bɛ fɔlɔmɔgɔw ka nafolow cɛ, sanu. A bɛ don i ka bon k'i ka sanu ni nafolo bɛɛ cɛ ka bɔ n'a ye. Ntoto b'o in bɛɛ kɛ. Ntoto sogo dunni man ɲi muso kɔnɔma fɛ. Ɲinɛw kɛlen tigɛ cɛ k'a dogo daakolonjɛ rɔ, ni muso kɔnɔma y'o dun, den bɛ kɛ denjugu ye. A y'a kɔlɔsi i da. O kɔfɛ, tonso, ni muso kɔnɔma ye tonso dun, n'i ye tonso dun, o den ɲɛ bɛ bilen, foyi tɛ se k'o ɲɛ jɛ, a ɲɛ bɛ kɛ kama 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 kama. I b'i kɔlɔsi o la. Muso kɔnɔma, o tɛ bulɔki bɔ k'a sigi du cɛmɔ. Dɛbi dɔ bɛ tɛmɛ, cɛjolo fila b'a kɔfɛ. N'a tɛmɛna muso kɔnɔma sanfɛ dɔrɔn, den a b'a ja da den kan. Ni den wolola, a bɛ halaki, a fankelen bɛ sa, i kunna mana ja, a bolo bɛ nkɔri, a nɛn bi nkalongala da kɔnɔ, a tɛ kɛ maa tilennen ye, a bɛ taama senkɔw de kan. O ka teli ka den sɔrɔ. A y'a farati nin na. O tɛ muso lasiritɔ ka baara ye. Muso lasiritɔ, n'i ye minɛn dabiri k'i b'i sigi a kan, i bi hali n'a kɛra bɛlɛkisɛ dɔ ye, i b'o bila minɛn in jukɔrɔ i k'i sigi. N'o tɛ, ni den sɔrɔla, a bɛ kɛ denba ye, tɔgɔrɔngolo b'a la, mɛ a tɔ la ko bɛɛ fakulen don. Muso lasiritɔ ka tigɛ kɛ fini jalakun rɔ, i bɛ k'o ɲimi ka taa. Ni den bangera, a bɛ den kɛ denjugu de ye, a b'a dogo bɛɛ lajɛlen na. A b'a kɔlɔsi nin na. N'i bɛ fini siri, musomannin, i bɛ fini siri barakun ni dugumɔla sanfɛla cɛ ka barakun datugu. N'i ye fini siri barakun duguma, i tɛ taa cɛla rɔ f'i ka den wolo k'a bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka t'i cɛla rɔ. O ka teli ka musomannin sɔrɔ. Musomannin, n'i ba ni fa bɛ ɲɔgɔn na, i ba ka furusa minɛ, n'i bolo donn'o rɔ k'o minɛnw cɛ ka t'o bila i ba so kɔnɔ, i ba so yɔrɔ la walima a cɛlakura la, furasi t'a la, e fana bɛ furusa minɛ ta. I b'i kɔlɔsi nin na. N'i ba ni fa bɛ ɲɔgɔn na, n'i ba y'i wele ko n ka minɛn dɔw bɛ yen, u ta ka n'u di yan, ka n'i bolo don a la, kuma wɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini, i k'a nɛgɛ nɛgɛ, kana to i ka sɔrɔ. N'i bolo donna a la, e kɔni tɛ cɛlasigi ɲɛ. N'o y'i sɔrɔ, yiri fila bɛ yen, n'i m'o ko sa, e kɔni b'i ta kɛ yaala la. I ba furu sara cogo min, i yɛrɛ b'i kɛ ten. N badenw, Ala y'i kali fɛn dama dama bɛ yen. A ko maa si tɛ kisi ka bɔ Ala ka lazaba ma. Fɛn dama dama bɛ yen, f'i k'i kɔlɔsi o la. O ye fɛn naani ye. A fɛn fɔlɔfɔlɔ, a fɛn naani fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? A fɔlɔfɔlɔ, alikɛzabu, nkalon tigɛ. Maa o maa bɛ nkalon tigɛ k'a da maaw la, Ala ko i tɛ kisi Ala ka tɔɔrɔ ma waati waati bɛɛ, tɔɔrɔ bɛ cun i kan. O kɔfɛ, maa min n'a bɛ awa bakilu boloma gɛlɛn, a bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan, ale t'a fɛ k'a don foyi la. Waati bɛɛ a ka nafolo bɛ kasara s'a ma. Wari min bilalen bɛ, a bɛ kungow ɲini ka n'a da a kun waati bɛɛ. I tɛ kisi Ala ka lazaba ma. A ko o kɔfɛ, yɛrɛ bonya, maa dɔw ka b'o yɛrɛ bolo, ala u t'a fɛ k'u tɛgɛ di maa wɛrɛ ma. A ko maa o maa b'a cogo rɔ, maa si tɛ fara a ta kan, a tɛ maa ka kodɔn sɔrɔ, wa waati bɛɛ Ala ka lazaba b'a kan. A naaninan, maa min bɛ bisigiya jugu miiri ni maaw ye, Ala ko a bɛ fɛn da i kan, i ye min miiri maaw ye, a ka jugu n'o ye. Ala k'o la, fɛn naani bɛ yen, o bɛ maa dusukun sa. A fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O fɛn fɔlɔfɔlɔ, a zanibu ala zanibi, ka jurumu fara jurumu kan. I ye jurumu dɔ kɛ, Ala m'o yafa fɔlɔ, i ye dɔ wɛrɛ fara a kan. Ala k'o bɛ maa dusukun fa pewu, e tɛ kɛ Ala maa ye bilen, wa i ti dɔ di sɔrɔ pewu, wa kalan tɛ taa ɲɛ. O kɔfɛ, a filanan, maa min bɛ to ka taa sigi musomaninw cɛma, e ye cɛ ye, ka t'i sigi k'a kɛ i b'a fɔ ale yɛrɛ kɛra musow dɔ ye. Ɔ tuma na, Ala ko a dusukun bɛ fa pewu. Musomanin min bɛ yɛlɛma cɛw cɛrɔ kelen k'a kɛ i b'a fɔ cɛmaninw jɔ, i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ, a ka gɛrɛ de ye cɛw ye, mɛ ale teri tɛ musow fɔ cɛw. Ala ko a dusukun bɛ sa, a bɛ ka min ɲini Ala fɛ, a t'o sɔrɔ. Ala ko o la sa, ayiwa, a n'o kɔfɛ, a sabanan ye min ye, maa min bɛ t'i sigi tiɲɛnikɛlaw cɛma waati bɛɛ la, ale bɛ tiɲɛnikɛlaw cɛma, ale n'u u tɛ kelen ye. A n'a terikɛ dɔ bɛ taa sisan, o b'a wele, an ka taa yan fɛ. U bɛ taa don bariso dɔ la wali maki la. Terikɛ min bolo don i kun, a bɛ gulɔ butoli san k'o sigi. Ale b'a fɔ, ne tɛ gulɔ min dɛ, e ta ye jumɛn ye? Ne ta ye boisson ye. Boisson jumɛn? Koka. A b'o koka minɛ k'o min. Terikɛ in bɛ gulɔ min, u bɛ bɔ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa. O tuma, mɔgɔ min b'o cogo rɔ, Ala ko i ka laɲini tɛ sabati ale yɔrɔ fiyewu. O kɔfɛ, ani maa min e bɛ wuli k'e ye dɔnnibaga ye, ka t'i sigi yɔrɔ kuru bɛɛ bɛn faamaw ma, su ni tile kuru bɛɛ, ale bɛ faamaw ka biro kɔnɔ, e tɛ faama ye. Ala ko k'a tigi dusukun bɛ fa, n'a ye diinɛ ɲininkali k'a la, k'a tɛ tiɲɛ fɔ a ye. O tuma, nin ka teli ka mɔgɔ sɔrɔ. Ala kira ko a ka kitabuw kɔnɔ, a ka sahibaw de y'a lakali, a ko muso min a ka furu kɔnɔ, n'i ma furu bato, e ma furu labato, hali n'i ye Ala n'a ka kira labato, Ala ko k'ale ka jɛ t'i ye silamɛya kɔnɔ. I bɛ Ala kira bato ka Ala bato, mɛ n'i m'i ka furu labato, Ala ko k'ale ma jɛ ka bɔ i ma. Nin de ka gɛlɛn. A ko tuguni, a ko den min i ye Ala bato ka Ala n'a ka kira bato ka fɛn bɛɛ kɛ, Ala ko n'i m'i fa n'i ba labato, ko ale ka dugawu t'i ye, wa Ala t'i dɛmɛ fana. Ala ko o la sa, dangaden ɛliwalidili haku, k'a t'o ka ɲumanya minɛ, k'ali n'a ye misikinɛ 1000 1000, yatimɛ 1000 1000, k'ali n'a y'o kan hɔrɔnya tile o tile kabini Nabi ɲuman Sumayira denw nɔ, Ala ko k'ale mago t'a ka ɲumanya la. Yarɔ, nin ka gɛlɛn sa. Dangadenya ye koba ye. Ala ko muso min n'a bɔra a ka furu kɔnɔ k'a sɔrɔ furuso ma jɛn, furucɛ ma jɛn n'a ye, ka bɔ a ka furu kɔnɔ k'a kɛ yaala ye, furucɛ ma jɛn n'a ye, Ala ko a y'o danga, dugukolo y'o danga, tile y'o danga, a ko jɛgɛ minnu bɛ hali ji rɔ, a y'o danga. Kitabu de y'a lakali. O kɔfɛ, maa min n'i sugora, n'i sugora suruku la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. Ka sugo ko suruku bɛ n'i gɛn, o ye nafoloba ye. Ɔ suruku sa, i b'o saraka bɔ dɛ. Suruku tun ye cɛ ye, a b'a balimamusow furu k'a tɛnɛmusow furu. Ni min ka nafolo banna, o cɛ ka nafolo banna, a bɛ taa minɛ o la k'a furu nafolosigi dɔ ma. Suruku kɛra namiba ye. Ala ye suruku halaki ka suruku kɛ cɛ ni muso taro. Suruku cɛ bɛ den wolo cogo min, muso bɛ den wolo ten. O kɔfɛ, n'i sugora awa sama la, n'i sugora sama la, sama ye gɛrɛsɛgɛ ye. I ni faamaba bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, se bɛ mɔgɔ min ye. Mɛ n'i ma saraka bɔ, n'i ma sama saraka bɔ, a tɛ mago ɲɛ i ye. Saraka min bɛ sama ta la, ani suruku ka saraka ka surun, fini don, mɛ a bagannama, o ye sagajigi ye, sagajigi min biɲɛkolo ka bon kosɛbɛ. O tuma na, n'i y'a saraka bɔ a cogo la, aya, i b'a hɛrɛ sɔrɔ. Sama kun ye cɛ ye, tulonkɛla kun don, ale kun ye kamalenba ye. A b'a terimusow jɛnɛya, dɔgɔmusow, tɛnɛmusow, banicɛninw, a t'o si to yen. Ala ye sama halaki ka jɛnɛyakɛla n'a da la. Ala ye sama kɛ nin cogo rɔ. N'i y'a saraka bɔ finiw la k'a di ninnu ma, Ala sɔnna, i b'a gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ, dɔɔnin ta ka i bɔ sɛgɛn kɔnɔ pewu. O kɔfɛ, gɔ tun ye asitɛri ye. Surani Kwama y'a ka feerelikɛla y'a kɔfɛ. Dugu jɛ o jɛ, Surani Kwama bɛ gɔ ka nafolo dɔ sonya. Dugu jɛ o jɛ, a bɛ gɔ ka mure dɔ sonya k'o dogo. Ala y'a halaki don dɔ k'a bin a ka mure suma tasani kɔnɔ, o kɔlila da la. Surani kɛra nin cogo in nɔ, n'o ye korokarani ye. Ba o maa ci ye ko maa dar'i la k'i bila a ka jagofɛn kunna, E bɛ sonyali k'a kɔfɛ don o don nin cogo rɔ. Ala, i ti sa fiyewu fo Ala k'i bolokolo ɲɛ wa i ti fɛn sɔrɔ.